balimao aywa ko lajina sorasu de fleka malien chama ani chinois chama mine mun tara kubetaka yaro udigelembe sanu choué mina malla ou kume fakata lajina sanu ne fana choué malien ko tege daruka mena viro iraula u bora malla de malien chama de minalembe lajina armée keleme ka mali uka armée keleme ka malien chama de mine malien bala chinois fana bala Assimi Goïta ni batuluga chinois ou Clara Mali sanu chouanina ou be kata la jene fana sanu chouin général Mamadou Doumbia ko ay ko yante Mali onyo de fa bela jere ngena ambe do kanga jamana yi en Algérie mandi ani Mauritanie mandi awa amfle frontière ko de do na ay be yabala mena vidéo boka yira wala sa abe la jene ka page be sans fait ko be ka bo malla de ko kana la jene kama marafa bubulu fe bubulu kuma flène de Maliens mena kalanfalanga ma permet sur ka fenga là c'est écrit ici frontière Mali-Guinée plusieurs Maliens et Chinois ont été arrêtés par l'armée guinéenne à Kolanda la Guinée de Kolanda à la frontière entre le Mali et la Guinée. L'armée guinéenne est intervenue à Kolanda, une localité située près de la frontière avec le Mali le vendredi dernier, afin de neutraliser les individus armés qui faisaient peser une menace sur la sécurité d'un des sites miniers stratégiques exploités par les intérêts étrangers. Image de Légion, voilà, donc source et renouveau. Voilà. Image de Légion, la suite dans l'indicateur de renouveau. Malion, mena a image do B, nya ila dina ka page do sans fait, mena image do iraoula. Uyu mene kuka marfaw kishaw bukono ka marfaw duma kuni marfaw fotota mena bela jele yirola aw na ambe je ka bela je ñokon fe angete chinois ni sigile flo ko fe chinois ni be ko fe angete chinois ulala Beaucoup photo ta. Abela jele ya isam. La jene mu yandeme, Mamadou Doumbia mu yandeme. Bi Malien do de ka bobi katara la jene. Ko beta la jene sanu chouin. Malien. O e punu marfa de bubulu de. Donc be faga boya mun ke malla mali ma o tara malla so be katara parce que ni jamana be ka marash ni shariate. Ni ay amba fongo jamana nyamo ka sharia bunya. Ni jamana nyamo sharia soso mun kada aboke. Jamana be bla désordre de kono. Jamana be ke anarchie di. Faut beka, c'est-à-dire qu'il faut beka sharia de bunya. Président ya tala, ministre ya tala, ni bebe sharia bunya jamana be nya. Bon, a ere nya bala bi. A on de kera danger a sigi nyoko jamana o mabi. A la je, ni la je la frontière de ou. Ani Mauritanie kumbe kerla, ani Algérie mandi. Bon bi fera touru ye la jine de bi. A ku bora maladi. Ou yanga moko chama mina ere ya photo yi. Bon, la jineka be hina malien na o tiendi. O lute kojugu kana ko luta ke ko baye quoi. Mais miri de fana be nyoke gloide. Haramade. Ni be dumunu kuna ki wuli wakati don. Na ko tura sena la jineka be chifana de. Abela jele nyabala. Bon ande, bon oube anga sanu de chouin. Ni chinois munu mene le fle tanto. Assimi Goïta be chinois munu saraw chinois kele ndedu. Et fega fana de la commune Sénégal fana de la commune Sénégal frontière là. On de kera samba kuro isano samba kuro sigi nyongo toro samba kuro Assimi Goïta toko kuro audi. Ana sigi nyongo jamana presque ana shimandi. Ani Côte d'Ivoire mandi. Ani Algérie tala. Ani Mauritanie tala. Massa Djibarou. Ani Côte d'Ivoire tala, ani Algérie tala, ani Mauritanie tala. La Guinée fana fleka do alata. Heureusement la Guinée ka ona ambe kelinge olute son kodo be oluto kana la Guinée ka nfleni
mogo siya te diɲɛ kɔnɔ jamana te diɲɛ kɔnɔ mun bɛ maliyɛn fɛ ka tɛmɛ guinéen kan wallahi billahi o jamana te ko min bɛ maliyɛn fɛ ka tɛmɛ guinéen kan guinéen y'an an balimaw de dɛ hɔrɔnw de don guinéen yɛrɛ de bɛ maliyɛn fɛ an ka tiɲɛ fɔ wallahi donc an ka frontière n'i y'a bɛ fɔ k'an ka frontière an ka sécuriser n'a ɲɔgɔnna su de don parce que Assimi bɛ ka Mali mara cogoya min na donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni jamana bɛ ka mara désordre kɔnɔ a bɛ jouer hali jamana minnu bɛ kɛrɛfɛ i n'olu tɛ bɛn parce que i ka désordre ni jamana kɛni bɛ désordre kɛni kɔrɔ dɔrɔn o jamana vraiment ala sigiɲɔgɔn a bɛɛ bɛ sɛgɛn a bɛ na fɔ sa e bɛ k'i ka duladenw mara e ma ordre don i ka du kɔnɔ e den dɔ bɛ se ka a to e fɛ yen ka taga tiɲɛni kɛ i kɛrɛfɛ du dɔ kɔnɔ i sigiɲɔgɔn du dɔ kɔnɔ parce que e ma kɛ dutigi ɲuman ye bon Assimi Goïta bɛ ka Mali mara o cogoya de la bɛɛ b'a dɔn Assimi tɛ se ka Mali sauver bɛɛ b'a dɔn Mali marali kunkolo a t'a bolo a tɛ se a qualification t'a la a kunkolo t'a la a foyi t'a la minnu bɛ se ka Mali fana jɔ minnu bɛ se ka na ni ordre ye Mali kɔnɔ a t'a si fɛ Assimi Goïta bɛ minnu fɛ tɛgɛrɛ fɔlaw manjamukɛlaw minnu b'a fasa da ka guitare ta ka fasa da minnu b'a fɔ ko Assimi Goïta bɛ se ka sama bɔ ka bin dugu ma o de ka d'a ye minnu bɛ se k'a fɔ ko Assimi Goïta ni Ala ye ɲɔgɔn ye ko Ala ka danfɛn dɔ de Assimi Goïta ye fɛn mun na ni Ala bɛ kuma don o don mɔgɔ minnu b'o kuma fɔ o de ka d'a kulo la k'a sɔrɔ nkalon de don c'est-à-dire que adamaden mun ka di kulo la o mɔgɔ min bɛ mun fɔ n'a ka di kulo la e b'o de fɛ fo k'i sa i tɛ se ka ɲɛmɔgɔ kɛ ka ɲa fo k'i sa i tɛ bɔ fili fana na parce que n'i kɛra sebatigi ye i b'i yɛrɛ sɔrɔ avec des escrocs taa ɲininaw nasɔngɔ ɲininaw i b'i yɛrɛ sɔrɔ n'olu de Assimi ka fanga définition bɛɛ filɛ nin c'est pour cela Ala b'a dɔn Ala bɛ bɛn ŋanige dɔn an y'an seko kɛ wallahi Ala ɲɛ bɛ bɛn ŋanige la an y'an seko kɛ dɛ mais ni fɛntigi ma pan i bɛ panko fila kɛ Mali bɛ désordre dɔrɔn de la a ye Mali fan bɛɛ kɛ désordre Mali ma deli ka kɛ tan cogoya la ka taa Modibo Keyita ka indépendance ma fo bi Mali ma deli ka mara tan cogoya la imagine an ni jamana o jamana bɛ frontière la an ka degun bɛ ka s'u bɛɛ ma bi Mali kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn hali Burkina mun y'an kɛrɛfɛ jamana Burkina Mali ni Burkina frontière la donso yɛrɛ bɔra ka fɔ ko jadisu de bɛ ka Mali ni Burkina frontière ka surveiller bi ne y'a vidéo kala o bɛɛ lajɛlen y'a ye donc an kɛra sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ Sanba Koro sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ de k'an sigiɲɔgɔn an ɲɛ bɛ k'a bɛɛ toɲɛ bi wallahi billahi an bɛ k'an sigiɲɔgɔn jamana bɛɛ tɔɔrɔ bi awa kumakan duman tɛ bɔ an da fana awa an wuli o wuli karisa de nɔ don an wuli o wuli karisa de nɔ don a si tɛ anw yɛrɛ nɔ ye jatigɛwale mɔgɔ bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Burkina attaquer u bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ u bɛ bɔ sisan Lajinɛ fana bɛna seli bɛɛ bi Lajinɛ fana y'a ka sɔrɔsiw de bila an ka frontière la Lajinɛ sɔrɔsiw de filɛ ka maliyɛn dɔw minɛ bi o ye maliyɛn dɔw minɛ bi et puis Lajinɛ jo de don a fɔra cogo cogo k'an bɛɛ ye kelen ye a bɛna fɔ sisan nɔ e ni muso bɛ so kɔnɔ e dɔgɔnin bɛna k'a muso ye muso ye ni dalɛrɛ sera a bɛ taa a tɛ si dɔgɔnin na k'a fɔ k'a bɛ taa da i ka salon kɔnɔ ou bien i ka so kɔnɔna na n'a y'o kɛ don o don a ma nɔgɔn dɛ c'est comme ça e bɛ mun kɛ ni fɔ Assimi Goïta tɛ se awa a sera dan na wallahi Ala ni n kɔrɔna cɛ a tɛ se ne kɛ yɔrɔ sisan ne fɔmana ka fɔ n ka fanga bila a kana bila a bɛ ne la ka fɔ parce que ne bɛ ka sigi k'a lajɛ de quoi ni sɔrɔsiw sigi k'a lajɛ y a pas de problème fo ka maliyɛnw sa o tɛ da sɔrɔsi la bilen non c'est fini c'est terminé an bɛ dɔ de k'an ka jamana ye Ala ka hɛrɛ kɛ ba Maliba ye o de kun